Foli ni waleɲumandɔn an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na nin ye an ka dɔnkibaru waati selen ye bi ye tarata ye octobre kalo tile 4 san 2022 an ka dɔnkibaru kɔnɔna la an bɛna da don kalafiliko kuma la kalafili min ni tigɛ bɛ ɲini ka kɛ n'o ye Mali ayiwa fanga ɲininaw yɛrɛ ka da ka min ye fanga jaso ye o kɔni o cayali a bɛ kun dɔ kɔni ko fɔ ayiwa ka far'o kan min ye an ka finitigiw olu ye wulikajɔ min kɛ septembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa o bɔra min na an bɛna an da don o fana la k'o ɲɛfɔ maaw ɲɛna ka far'o kan min ye bi taama gɛlɛya Mali jamana kɔnɔ ka da kan sira yɛrɛ kɔni o tɛ sɔn ayiwa ni fɛnɛ an bɛna an da don o la fo ka taa se min ye Mali yɛrɛ kɔ kan kunnafoni min n'o olu b'an bolo an bɛna an da don olu fɛnɛ la an ka walawalali kɔnɔna la. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali binnen don camancɛla fanga yɛrɛ kɔni kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o camancɛla fanga in o bɔra min ye ayiwa jamana maracogo yɛrɛ kɔni na a yira k'a fɔ waati jan yɛrɛ kɔni tɛmɛnlenw na min ye a bɛ fɔ min ma ko bɛjɛ jɛmu o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ hali ni waati tɛmɛnlenw na ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni tun bɛ k'i ɲɛmada anw ka jamana fɛ bari ka d'a kan fanga ɲinitɔn minnu tun bɛ anw fɛ olu ka wulikajɔ n'u ka se ninnu kɔnɔna la nka i b'a ye siga fɛnɛ kɔni kɛlen don a la k'a fɔ o kalafili tɔn kelen ninnu olu de kɛlen bɛ ka gɛlɛyaba lase jamana ma ka bɛn ni a maracogo ye bari sariya yɛrɛ kɔni na ɲinifɛnw na olu de kan ka kɛ jamana marabaaw ye nka olu ka taabolo o de ye kɔlɔlɔba k'o lase jamana ninnu ma o de kɛra sababu ye i b'a ye waati ni waati Mali yɛrɛ kɔni bɛ bin n'o ye cɛmancɛla fanga yɛrɛ kɔnɔna la o min ni o bɛ kɛ n'o ye fanga jaso yɛrɛ kɔni yɛrɛ fɛ a yira k'a fɔ fɛnɛ n'i y'a ye bi Mali ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ nin cogoya la e ko kuma dɔ la an tɛ jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ jalaki bari fanga ninnu bɛ san fanga ɲininaw de kɔni fɛ wari min b'o olu bolo olu bɛ kɛ ka kalafililaw ka se ka olu san ayiwa o sanni min bɛ kɛ o tɔnɔ o de fɛnɛ kan ka bɔ don min na n'olu yɛrɛ kɔni sigira fanga la e ko kuma dɔ la min bɛ fɔ ko ɲɛmaaw k'i b'a ye k'a fɔ ko olu bɛ tali kɛ jamanadenw yɛrɛ kɔni na nka hakilila jiginna nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fanga ɲinitɔn damadɔw bɛ yen nɔ olu kɔni ka taabolo halisa gɛlɛyaba ma don olu la bari ka d'a kan olu yɛrɛ kɔni kɛlen bɛ ka maliden dɔw k'olu kunbɛn hali n'o y'a sɔrɔ an ma olu fanga ɲinitɔn yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔ a yira k'a fɔ kalafili nata ninnu na olu ka wulikajɔ a bɛ se ka kɛ tɔnɔ ye ka se u ka tɔn ninnu ma nka maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen olu kɛlen bɛ ka siga la e ko min ye finitigilakaw ye olu tɛna u dɛmɛ ɲini n'o ye politikitɔn dɔw fɛ walima ka jɛ ka sɔn ka fara politikitɔn dɔw olu n'olu ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ min ye ka se ka a bɛ fɔ yɔrɔ minnu ma ko kalafili yɔrɔw ka se ka i kɔnkɔn k'o fa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la cogoya min na nka an bɛ waati min yɛrɛ kɔni na min ye politiki bunakun yɛrɛ kɔni ye ayiwa ka bɛn ni kalafili yɛrɛ kɔni taw ye ayiwa labɛnw kɔni olu kow bɛ min ye ɲɛmaaw minnu bɛ bi olu kɔni bɛ a wulikajɔ la nka a tɔ kɔni a jaabi bɛ bɔ kalafili o ta don olu yɛrɛ la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na kalo tɛmɛlen n'o bɛ bɛn septembre kalo yɛrɛ kɔni ma Mali finitigiw kɔni ye wulikajɔ kɛ min na laseli kɛra ka ɲɛmaayaso DIRPA o ka kunnafonidiso yɛrɛ fɛ finitigiw ka ɲɛmaayaso n'o ye état major ye u ka kunnafonidiso min bɛ n'o ye DIRPA ye kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ kalo tɛmɛlen na banbaaci 73 ɲɔgɔnna si dankari kɛra olu la min ye 115 ayiwa siga kelen bɛ minnu na olu kɔni minɛra ka bila ɲininkali yɛrɛ kɔni bolo kan nka o fɛnɛ kɛrɛfɛ min ye pankuru ye fo ka taa se finitigilakaw minnu bɛ dugu ma olu kɔni ka wulikajɔ o de kɛra sababuba ye bi hali n'o y'a sɔrɔ banbaaci wale a senna bɛ ka sumaya an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ nka Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni ma sunɔgɔ i n'a komi u ka kulu minnu bɛ n'a bɛ fɔ opération Maliku fo ka taa se opération kɛlɛtigi ma ni olu ka laɲini ye ka se ka basigi ni bɛn ni keleya k'o don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ cogoya min na olu kɔni bɛ wulikajɔ la fan 14 bɛɛ lajɛlen na yaasa laɲini min bɛ sen na n'o ye ka se ka jamana banbaaciw tɛgɛ jalen min bɛ a kan na o bɛ se ka bɔ cogoya min na wulikajɔ kɔni bɛ sen na halisa Mali finitigiw fɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na ka b'o la i y'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali sirako bilama a kɛlen bɛ dɔn ani dɔnguma yɛrɛ k'a daminɛ Kayi ka taa fɔ Gawo n'i tɛmɛra Kulukoro fɛ fo ka taa se Sikaso Segu Mopti Tombouctou kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ayiwa a faaba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛlen bɛ gɛlɛya de ka bɔ Bamakɔ ka taa Djéjéni ayiwa min ye Jɛma ka taa Kayi ka taa Keɲeba ayiwa Sadiola fɔ Kayi yɛrɛ kɔni mara la nin kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi bari ka d'a kan Mali siraw ayiwa min ye tɔ ka jɛ ye o kɔni o bɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na n'i donna an ka dugubaw kɔnɔ
Bamako yɛrɛ kɔnɔna la nɔ i b'a ye k'a fɔ an bɛ siranna min ye sirako t'a la ayiwa o gɛlɛya o de kɔni bɛ yen nin nɔ bi taama a ka gɛlɛn i b'a fɔ ko a to ten bari ka d'a kan sira ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni a lafulen don ayiwa kamalenkɛ dɔw ale ni sifinnaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ yɛrɛ ɲininka mun de b'a to sira ninnu bɛ ka tiɲɛ k'a sɔrɔ wari yɛrɛ kɔni bɛ di a siraw jɔ dilanni ale ni a labɛnw yɛrɛ kɔni kama nka maa dɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ e ko wari min ni a bɛ di ko ka siraw yɛrɛ kɔni labɛn n'a ye e ko o wari ninnu a tɛ ka dun de wa ko n'i ye taama jateminɛ ka bɔ anw ka jamana in yɔrɔ dɔ la ka taa jamana in yɔrɔ dɔ la min n'a tɛ tɛmɛ ɛri 5 taama yɛrɛ kɔni kan ko n'i ko k'i b'o kɛ k'i bɛ se ka ɛri 10 ɲɔgɔnna si de k'o taama la an dun bɛ waati min na gɛlɛya n'o ye basigibaliya ye o bɛ yen jamana kan ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen de kɛ min ye sirako ninnu ye olu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ɲɔnɛ an bɛ waati min na sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni y'a laɲini ko n'a ma ɲa a tɛ ɲɛnabɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ kɛ min ye ka se ka sira ɲɛnama k'o do olu ma anw yɛrɛ fɛ yan Bugasumugu la ni i ye taama ta gitɔrɔn kan ayiwa kɔni kelen bɛ nɔnsi taama de a bɛ e na komi aw bɛ taa a tɛ taa ka bɛn ni sira yɛrɛ kɔni tiɲɛni ye an bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna keleyatɔn min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw la ni Mali yɛrɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ n'o o ye CEDEAO ye ayiwa olu kɔni ye laseli kɛ laseli min senfɛ n'u y'a jira k'a fɔ ko u ka taamadenw dɔw kɔni bɛna wuli ni o ye cidenw ye n'o ye CEDEAO yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka taa jamana kan jamana mun na ni CEDEAO jamanadenw olu yɛrɛ kɔni lajɔlen bɛ yen nɔ bari ka d'a kan u bɛ sira ɲini na ko u bɛ taa nanzara jamana ninnu yɛrɛ kɔni kan kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi tɛnɛndon i b'a ye k'a fɔ u ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna maa wuli joona ka taa Niger jamana kan yaasa ka taa lajɛ taamaden ninnu olu bɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ min ye ka bɛn ni septembre kalo tile 25 ka taa bila tile 30 la ayiwa taamaden dɔw kɔni taara ka taa min ye cidenw ye ka taa Niger ka jamana ka jateminɛ kɛ minnu n'o olu bɛ bɔ farafinna tilebiyan fanfɛ tɔn min bɛ n'o ye CEDEAO ye olu jamana kan n'u bɛ sira ɲini ka taa nanzara jamanaw kan bi a kɛlen bɛ gɛlɛyaba de u ma bari ka d'a kan ni jamana kofɔlen ninnu n'o ye arabu jamana minnu bɛ farafinna olu kɛlen bɛ ka gɛlɛya nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni k'o ta k'o ɲɛsin nin taamaden ninnu ma o kama CEDEAO yɛrɛ kɔni y'a laɲini olu bɛna ciden kɛrɛnkɛrɛnnen wuli o ciden min n'a bɛ taa ka taa jateminɛ kɛ ko ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen na ayiwa ale bɛ tali kɛ min ye CEDEAO yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa min ka baara bɛ n'a bɛ fɔ ko commissaire chargé du développement humain ni a bɛ tali kɛ adamadenya ayiwa ka jate ka dɛmɛw k'o lase maaw ma min bɛ tali k'o la Fatuso Sarr ayiwa ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen b'o ma ka ale ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen b'o ma ayiwa ale kɔni bɛna don taama in na taama in yaasa ka se ka taa min ye farafinna tilebiyan fanfɛtɔn min bɛ n'o ye CEDEAO ye olu denw olu bɛ gɛlɛya min na taama siraw fɛ yaasa ka se ka taa u ɲɛ da u kan ka se ka o gɛlɛya ninnu a mɔnɔ bɛ se ka bɔ cogoya min na ka se ka fɛɛrɛw kɔni fɛnɛ sɔrɔ a la ayiwa fɛɛrɛ bɛ ka fɛɛrɛw ɲini a la nka i b'a ye k'a fɔ ni jamana ninnu minnu bɛ CEDEAO la minnu denw yɛrɛ kɔni kelen bɛ ka gɛlɛya in sɔrɔ kojugu o bɛ tali kɛ Guinée jamana la Nigeria Mali Sénégal Côte d'Ivoire Niger fo ka taa se Burkina Faso Libéria Gambie ale ni Sierra Leone ani Benin ayiwa i b'a ye k'a fɔ minnu ni olu bɛ hakilimaya bɔ ka jateminɛ kɛ min ye ka se ka dɛmɛ ta ka adamadenw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ayiwa taa ni ka segin o bɛ se ka kɛ nɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna cogoya min na olu y'a jira k'a fɔ ko ni jamana ninnu tɔɔrɔ talen bɛ ka ninnu denw de kɔni sɛgɛrɛ kojugu bi i b'a ye Niger ka jamana kan ayiwa farafinna tilebiyan fanfɛ tɔn min bɛ yen nɔ a den caman bɛ yen bari ka d'a kan Niger ye jamana min ye sira min bɛ se ka kɛ sababu ye nin den ninnu bɛ don Libi ka taa Algérie fo ka nanzara jamana ninnu k'olu lasɔrɔ cogoya min na ka foro kan min ye Sud-Afrique jamana ɲɛma ayiwa ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko a tɛ a sɛbɛkɔrɔ tɛ l'Américain jamana yɛrɛ kɔni ma olu bɛ ka hakilina min ta ka farafinna jamanaw sɛgɛrɛ min bɛ tali kɛ Irisi yɛrɛ kɔni kunkanko kibɔdɔ la ayiwa Cyril Ramaphosa ale kɔni y'a jira k'a fɔ waati laban ninnu na ayiwa ko olu fɛɛrɛ minnu bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ hakilina minnu bɛ ka ta k'olu sɛgɛrɛ minnu n'olu b'a fɛ k'u ɲɛsin Irisi jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa ko maa si den kelen t'a diyagoya farafinna jamana kan ka maa k'i teri ye maa min kɔni hali n'o y'a sɔrɔ a man di ye k'an tɛ don diyagoya la min bɛ tali kɛ diɲɛ keleyatɔnba yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye min tun bɛ sen na n'o kɛra Nations Unies na New York ayiwa o yɛrɛ kɔni senfɛ a yira k'a fɔ ko min ye politique de non-alignement ye k'a fɔ nanzara jamanaw
aw ka kɛlɛ sen yanfan a bolo yanfan anw kɔni ɲɛ tɛ a fansi bɛɛ lajɛlen na ayiwa o kun ye waati tɛmɛlen yɛrɛ kɔni ko ye bi an bɛ waati min na a kɔni o banna hali n'o y'a sɔrɔ lamɛrikɛn jamana olu yɛrɛ kɔni bɛna sariya ta sariya min bɛ tali kɛ jamana o jamana bɛ sɔn ka baara kɛ ɲɔgɔn ɲɛ teriya k'o kɛ ni irisi jamana ye ayiwa ko olu kɔni bɛ ɲangili ta ko o jamana ninnu kɔni sɛgɛrɛ nka min ye Cyril Ramaphosa ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi farafinna jamana ninnu an kɔni an dalen b'an yɛrɛ la ayiwa an m'an disi gosi ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye wa anw kan ka jɛ kɛ ni maa ye maa min ni o b'i hakili to anw yɛrɛ ka laɲiniw la anw bɛ jɛ kɛ ni maa ye maa min ni olu bɛ anw bonya ayiwa ma anw tɛ diyagoya ka jɛ kɛ ni jamana foyi ye min ye Sud-Afrique minisiri min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'ale di Pandore n'ale b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɔ yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔli ma ayiwa ale ka laseli dɔ senfɛ n'o kɛra kunnafonidilaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ale ni Américains ka secrétaire d'État ni o ye Anthony Blinken ayiwa kɔni y'a jira k'a fɔ min ye Afrique yɛrɛ kɔni jamana ye olu kɔni ayiwa tɛna se ka don maa si yɛrɛ kɔni dengelinka da fɛ sariya min ni lamɛrikɛn jamana yɛrɛ kɔni b'a fɛ ka taa farafinna kɔni jamana wɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ k'a bɛ na ko min ye dɔgɔyalima de ye ka farafinna a n'a denw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ bari anw ye jamana ye jamana min n'olu ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔni b'u bolo ayiwa an bɛɛ lajɛlen de ye kelen diɲɛ keleyatɔnba olu kɔni ɲɛkɔrɔ Sud-Afrique de ye jamana kelen jamana min n'a bɛ fɔ min ma ale farafinna ale kelen dɔrɔn de bɛ G20 na ayiwa olu kɔni y'a jira k'a fɔ bagabagalikan min n'o bɛ ka bɔ lamɛrikɛn jamana fɛ olu kɔni ka sira t'o la wa olu t'o lajɛ olu yɛrɛ kɔni tɛna siran o ɲɛ ayiwa ko farafinna jamana ninnu olu yɛrɛ kɔni bɛ min ye ka se ka hakilina min b'u la ka tugu irisi kɔ ayiwa ko farafinna jamana n'a ka di mun ye k'o kɛ o b'o kɛ wa ko a baara ninnu yɛrɛ kɔni daminɛra ka ban ka bɔ yen joona an bɛna an kɛrɛfɛ jamana la n'o ye Guinée Conakry ye bi an bɛ waati min na Mamadi Doumbouya n'o ye Guinée jamana ɲɛmaa yɛrɛ ayiwa ale kɔni ye a ka kɛlɛcɛw ka se ka u kolo donni min kɛra tuguni o b'a jira k'a fɔ kɛlɛcɛ 650 olu de kɔni bɛnale Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ n'o ye diɲɛ keleyatɔnba ka bolofara min bɛ n'o ye MINUSMA ye olu ka taa ni ka segin kɔnɔna la kɛlɛcɛ minnu kan ka bila olu kɔnɔ ayiwa Guinée bɛna kɛlɛcɛ 650 de bila ka na o kɔnɔna la nka u bɛnale don min na kuma fɔr'u ɲɛna kuma min n'a bɛ tali kɛ balimaya ni sinjiya min bɛ Guinée jamana ale ni Mali jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ a y'a jira k'a fɔ min ye u bɛna baara min kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni baara kɔnɔna la nka k'o fɛnɛ bɔ a la Mali ni Guinée olu bɛɛ lajɛlen de ye jamana kelen ye ale ka finitigiw min bɛ ɲin'u fɛ u ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa mun bɛ nali basigi ni bɛn ni kɛlɛ ye Mali jamana kɔnɔ ayiwa ka se ka olu wale ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko Mali ni Guinée ka balimaya bi la ko tɛ kabini don min na jamana fila ninnu olu b'u k'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw kɔni ɲini Mali ni Guinée kɛra ayiwa kelen ye balima ye olu kɔni y'u ka fɛn caman k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ n'olu ka finitigiw de nana bi ko ka se ka gɛrɛntɛ min bɛ jamana kana k'o bɔ o kana ayiwa ko olu kɔni man ka u tɔto o baara ninnu na ne fana bɛ dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlu na tuguɲɔgɔn min n'a b'o kɛla ni anw ye an b'a fɔ a ka olu jiri k'an ta Facebook kan Yeli Vision walima YouTube sanfɛ taga kɔnkɔ Yeli Vision i bɛ bɛn n'an ka jaw ye an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ